Aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa kaw kunnafoni an ka bamanankan kunnafoni waati de selen filɛ nin aw ka jabarniso sanfɛ n'o ye Lumière TV bi an b'an ka bakurubaw daminɛ min ye o de ye banajuguba dɔ kɔni a bɛ yen nɔ bana min ni maaw bɛ ka ɲin'a kɔ o tɛ k'a jate n'u b'a wele ko trisomie 21 o fana kɔfɛ aw ka dɔn k'a fɔ an filɛ waati min na gɛlɛyaba bɛ a bɛ fɔ min ma ko funteni ko la o de kama ji a sɔrɔ man di yɔrɔ caman na quartier caman na sigida caman na Bamako yan ani a dugu wɛrɛw la o fana kɔfɛ an ka jamana in n'o ye Maliba ye i bɛna ye k'a fɔ ko Algérie o kɛlen ka communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ka avion k'u bɛna a pani ka a jateminɛ kɛ an ka espace aérien la Mali fana y'a fɔ ko Algérie ka foyi kana tɛmɛ an ka jamana in kɔnɔ a bolitola Algérie ou bien a tatola Algérie o fana kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ fɔ min ma ko green social précisément o de ye syndicat kɔni wulikajɔw kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ syndicat minnu bɛ banki ani microcrédit fo ka taa fara station service ni ɲɔgɔnnaw olu kɔni ko k'u bɛna baara bolo da tile saba baara bila ko u bɛna kɛ o fana kɔfɛ an ka sanfɛ kalanso n'o ye an ka professeur baw ye sanfɛ kalanso o kalanfaw kɔni olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye grève daminɛ a daminɛna kunu an ka jamana in kɔnɔ wa grève in bɛ taa heure 144 na nin de ye kun y'an ka bakurubaw ye n'an bɛna da don la sisan k'a walawala min bɛ se ka to aw bɛ kunnafoni jɛlen sɔrɔ a la maa min tɛgɛ b'an ka kamera la o ye Dedewu Sangare ye Amadu Sala Ture kuma bara b'a bolo précisément ka nin kunnafoni ninnu lase aw ma an segira ka na an ka kunnafoni kɛnɛ kan an b'a jira la k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ waati jan min ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko banajuguba dɔ bɛ yen o bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ munumunu an ka jamana in da fɛ dɔw yɛrɛ ko ko a bɛ jamana in kɔnɔ dɔw ye a dɔnbala baw yɛrɛ n'a bɛ f'o ma ko spécialiste o kɔni y'a jira ko bana in u b'a wele ko trisomie 21 ni bana in k'a bɛ denmisɛnninw kunkolo bonya ka u kɛ maa sugu dɔ ye an bɛ denmisɛnninw sugu ninnu wele ko lagalagato mais i bɛna ye k'a fɔ ko ja bana de don bana in a bɛ se ka furakɛ wa a jirala k'a fɔ ko Mali in kɔnɔ yan bana in ko o dɔnnen tɛ ko an ka wulikajɔ kɛ an ka ɲɛɲini min bɛ se ka to bana in n'an b'a la kodɔn a dɔnbalajɛw n'u b'a wele ko spécialiste olu kɔni de ye nin wulikajɔ ka nin kuma ninnu fɔ an ka jamana in kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa précisément yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele ko hali sisan Bamako a n'a dafe dugu a bɛ fɔ min fɛn waati min ma ko période de chaleur de forte chaleur précisément n'o ye waati min ni yɔrɔw ka kalan tile ka kalan dugumakolo ka kalan waatiw ka kalan i b'a ye adamadenw bɛ wasi ko caya ka caya mɔgɔ bɛ se ji ma kosɛbɛ Bamako kɔnɔ yan quartier dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko sigidaw u camanba de bɛ yen ji kɔni a tɛ sɔrɔ yen tile fɛ fewu sufala fɛ dɔw bɛ yen u bɛ ji sɔrɔ mais sigidaw dɔ bɛ yen k'u tɛ ji yɛrɛ sɔrɔ fewu ko robinɛw jalen bɛ kaki n'i y'a ta k'a lajɛ an filɛ waati min na adamaden farikolo mɔgɔ bɛ ji la maanifin yɛrɛ mɔgɔ bɛ ji la min bɛ se ka to u bɛ se ka lafiya sabula waati ka kalan mais n'a fɔra ko o waati kelen i bɛna ye k'a fɔ ko an ka robinɛw kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw bɛ ji yɛrɛ tɛ n'a la fewu su fara tile kan k'o ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni jamana ɲɛmaaw kan ka solution ɲini o la joona n'an bɔra yen an bɛ taa précisément Mali kɔni jamana kɔnɔ ani a bɛ fɔ jamana min ma ko Algérie u kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ politico militaire sira fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana olu fana ye hakilina dɔ ta a bɛ fɔ ma ko réciprocité n'o de ye i y'a kɛ n'an fana b'a k'i la Mali jamana Algérie de fɔlɔ k'a jɔ k'a fɔ ko comme mankan dɔ bɛ yen
drone ko min kɛra an ka jamana in kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko avion min bi pan ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ n'o y'a fɔ avion sans pilote n'i y'a ta k'a lajɛ o avion in kɔni ma avion dɔ avion min n'a bi kunnafoni ɲini ale kun cira Algérie kaw ka finitigiw fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ɲɛmaw ko k'u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini ko nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ wa u y'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma k'u bi plainte don Algérie kama nin ko in kɔnɔ nin ko in hukumu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ɲɛmaw fana Algérie ko n'a ma ɲɛ ko nin ko in kɛra k'olu ka avion foyi tɛ tɛmɛ Mali fɛ bilen Mali ɲɛmaw fana ko n'a ma ɲɛ k'aw y'a fɔ ten an bɛ min fɔ o de ye an ka avion a tɛ tɛmɛ aw fan fɛ wa aw ta fana a tatɔla a tɛ tɛmɛ yan wa a segintɔla fana a tɛ tɛmɛ yan wa u y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ bɛ sigi min bɛ se ka tɔ Mali espace aérien k'o bɛ tigɛ Algérie ka avion suguya bɛ yen a kɛra civil a kɛra militaire ye k'a bɛ tigɛ a bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra yen an bɛ taa Malidenw n'o y'an ka an ka parti politique ye ani an ka personnalité politique olu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ Mali ni Algérie ɲɔgɔn cɛ ko jɛ tɛ kɛ n'a ye bi wa jɛ yɛrɛ tɛna kɛ n'a ye sini wa ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka an ka jamana n'o y'an ka autorité baw ye k'u kɔrɔma don nin ko in na k'a jira k'a fɔ ko u bɛ ka min kɛ n'o de ye ka Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya segin Mali ma k'o ye Mali ɲɛmɔgɔ ninnu jɔ ye wa k'olu b'u nɔfɛ bi wa k'olu b'u nɔfɛ sini min bɛ se ka to Mali a bɛ to a ka danbe n'a ka hɔrɔnya k'o bɛ to Mali bolo wa ko jɛ tɛ kɛ n'a ye Algérie filɛ ka min kɛ nin ye ko jɛ tɛ kɛ n'a ye bi jɛ tɛ kɛ n'a ye sini politique mɔgɔw bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen nin ko in na Mali personnalité politique bɛɛ da bɛ file kelen nin ko in na wa Maliden bɛɛ lajɛlen ma jɛni nin ko sugu ninnu ye wa u y'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ bɛ se Mali ɲɛmaaw ma bi wa k'u ka dɛmɛ bɛ se u ma sini n'an bɔra yen an bɛ taa bi fɔ min ma ko green social o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi green social o de ye jamana denw minnu bɛ yen ko syndicat don n'a bɛ fɔ ma ko lafasabagatɔw minnu bɛ lafasali kɛ n'o de ye ka an ka jamana baarakɛlaw minnu bɛ baara kɛ ka olu ka ko bɛɛ lajɛlen lafasa n'i y'a ta k'a lajɛ banki mɔgɔw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka kunnafoni di kɛ kunnafoni di min kɛra kunnafoni di sigi fɛ min kɛra ka an ka jamana in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan ko minnu ye banki ye microcrédit ani u ɲɔgɔnnaw ka taa fara station service kan ko n'Ala ka jɛ ye olu ka laɲini ko n'o ma ɲɛnabɔ yanni ka tubabukalo tile 17 cɛ ko n'abo ye avril kalo n'an bɛ kalo min na o tile 17 n'o bɛ bɛn jeudi donya ma ko n'an wulikajɔ kɛ joona ka solution ɲini olu ka laɲini ninnu na k'u bɛ baarabila kɛ baarabila min bɛna kɛ tile 3 baarabila ye ka daminɛ jeudi tubabukalo tile 17 ka taa bila dimanche tubabukalo tile 20 ko n'o o fana no solution ma sɔrɔ o la ni olu ka laɲini ninnu ko n'u bɛɛ lajɛlen ma sabati ko n'Ala ka jɛ ye k'olu bi a lajɛ tuguni ka baarabila wɛrɛ bolo da ni solution ma sɔrɔ o fana k'olu bɛna taa grève badabada n'o ye grève limité k'o bɛ taa o la n'o ye baarabila badabada k'o ti maa ɲɛda lajɛ bilen o ti maa lamɛn bilen k'o bɛ taa grève badabada walasa olu ka laɲini k'o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ donc nin ko in kɔni ye gɛlɛya min bɛ Mali lafasatɔ min bɛ wele ko banki mɔgɔw ni microcrédit fɔ ka taa a fara n'a fɔ station service n'u bɛ wele ko SINABEF olu ni jamana maaw don ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye u ka faamaw ani jamana yɛrɛ faamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen an ka sanfɛ kalanso n'o bɛ wele ko université a kalanfaw ko olu kɔni ma baarabila daminɛ ka ban wa a bɛ fɔ don min ma ko kunu n'o bɛ ne tubabukalo o tile 7 ma lundi tubabukalo avril o tile 7 ko u ye kalo hakɛ damadama kɔni grève daminɛ n'a bɛ fɔ min ma ko 144 heures k'olu kɔni ye a wulikajɔ n'a grève daminɛ wa ko u ka wulikajɔ n'u ka fɛn in bɛɛ kɛra ko min kama o de ye ko olu kɔni kun ye examen kɛlaw olu kun y'u surveiller mais tiɲɛ yɛrɛ la ko a wariw ma sɔrɔ fɔlɔ wa a wariw ma sɔrɔ fɔlɔ o dɔrɔn tɛ koyi ko hali olu ye correction minnu kɛ k'o fana wariw ma sɔrɔ ko jitikɛnɛ ninnu ko ninnu ye koyi ko wulikajɔ ni baara bɛ ka kɛ jamana marabaaw fɛ ani olu ka ɲɛmaaw fɛ min bɛ se ka to u ka bila u ka hakɛw kɔnɔ wulikajɔ ni baaraw kɔni bi sen na ni enseignant ninnu fɛ n'o ye sanfɛ kalanso mɔgɔw ye an b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko u ka wulikajɔ n'u ka laɲini kɔni o de ye n'a ma ɲɛnabɔ ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye
kanyesi anga kalan ko yoro anga kalan yoro mandu bele ko université ni ne kunye kuma munu nawo ye kuna foni précisément kuna foni munu nan sera kusoro tubabu kan na ka laisser awma anga jamana in konana no ye faso ba mali bay wa amba da tloka ka fo ko anga jamana in kono kuna foni nan soro la Lumière TV bala sawma abamana kan je foka ke kuna foni mi nafala se aw bele jelema dedo sangarete yakume camera Amadou Touré kuna fonu aya Europe Malion Lumière TV maw ku ngambora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kuna fonu igo Lumière TV nigo koduma jamana ku ngam ko ba fa be dugi ngola ni be o information yere so igo Lumière TV ngamen bela Malion ko bele babé no nouvelle diman pas de surprise mondiale o Lumière TV anniversaire di che ko be dugula Malion awa nyina woni an kembe ka programme ngoni no ni ngate bebi ni restaurant kono programme mun na damne munela o fargolo nyaraje no be damne le 7 juin comédien journaliste akafara ikiboroga ala o match be damne le 7 juin avec parler de la culture là synthétique terrain meno match be damne faut le 12 juillet aywa balonta mala kunje sa finalement la au 2 choukele le 12 juillet amena concert belebele baké concert mi amena jamana artiste ba bele jele no Malion ko fara surprise uga ala Lumière TV ma nawte jonde wen Malion sa awone gerebu fama no nga jama ngoni meno ne tawta do ne aywa be ko kolokulu ala nyoko sor café des arts kon la ngani ko nyeko duma baye ala Lumière TV kambo dibila kambla yelela